Foli ani tanu o kɛ Bamakɔ News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan a kɛ n'u ka wagati tɔgɔyaw ye k'a f'u ye ko k'u bisimila an ka kunnafoni sentinɛw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka seko ni an ka dɔnko minisiri Mamu Dafe ani an ka sanfɛ kalanko jalatigɛba minisiri olu taara kunun tarata marisi kalo tile 25 san 2025 Kulukoro mara kɔnɔna la u taara seko ni dɔnko kɛnɛ dayɛlɛli baara dɔ seereya ni hakilina ninnu bɔra minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka seko ni an ka dɔnko koɲɛw la. An bɛ to Mali jamana kunnafoniyaw kɔnɔna la. Seli ɲɛkɔrɔla in na Mali ye baara dɔw boloda walasa ka sogo lasɔrɔli nɔgɔya maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ka taa marisi kalo tile 20 na fo ka taga bila marisi kalo tile 28 na. Nin ye sogo feereli sugu tako 17nan ye min daminɛna minisiri min ka baara ɲɛsinnen don bagan koɲɛw ma ani jɛgɛmɔw ma n'o ye ministre de l'élevage et de la pêche Lubaba a ye bagan 4,180 de bila sen kan ni kɔnɔna la 2,000 ɲɛsinnen don Bamakɔ ma ni labɛnna Lafiyabugu Saba terrain kan. Ni feere ninnu bolodalen don jamana marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Misi sɔngɔ b'a daminɛ sefa wari 40,000 na fo ka taa se 70,000 ma. Ni musaka ninnu bɛna bɛn wari sɔrɔtɔw ma walasa dutigiw ka se ka seli kɛ basigi kɔnɔ. Menaka marabolo ɲɛmɔgɔ ni o ye Meraga gouverneur ye ale ye weleweleda bila jamana baarakɛlaw ani mara cɛman bɔli soba ani minnu ti kalanbaa ye minnu t'u ka baaradaw la k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka se ka sigi ka baaraw daminɛ u ka baarakɛdaw la ɲani tɛnɛ don avrili kalo tile 14 cɛ san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 ye. Menaka marabolo ɲɛmɔgɔ ye hakilina jigi kɛ ko ni waati kofɔlen ninnu tɛmɛna ka sɔrɔ minnu ma fɔlenw sabati olu na ɲangi sariya fɛ. Menaka marabolo ɲɛmɔgɔ b'a jigiya k'a fɔ ko faamuw bɛna sɔrɔ a ka nin fɔta ninnu la. Bi araba n'o bɛnna marisi kalo tile 26 ma san 2025 Mali ɲɛmaw ye dɔbɔ taji sɔngɔ la n'o ye an ka gasoil ani an ka essence ye. Essence ni litiri kun ye 160 ye o da jiginna ka na 155 la. Gasoil min da kun bɛ 150 la o nana 145 la. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Ka kɛɲɛ ni jɛɲɔgɔnyaw ani baaraɲɔgɔnya taama ye Doha jamana kɔnɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Burkina jɛɲɔgɔnya marabolo kɔnɔna ani u cɛ ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛ ma n'o ye ministre des affaires étrangères de la coopération régionale et des Burkinabés de l'extérieur ale kɔni bisimilayira a baaraɲɔgɔn fɛ min fɛ ka baara ɲɛsinnen don Qatar cɛ ani jamana wɛrɛ cɛw ma. N'o o bɛnna kunun tarata marisi kalo tile 25 ma san 2025 ni maaba fila ninnu kumana kosɛbɛ dugu fila ka jɛɲɔgɔnya baaraw kan ani kuma minnu sirilen don EAS jamana kan ani duguma marabolo minnu bɛ farafinna bayankan fɛ olu fɛnɛ y'u niyɔrɔ sɔrɔ a la. Bɛɛ farala Niger furancɛla fanga ɲɛma ka sɔrɔsi jala kan ni o ye Général Abdourahmane Tiani ye u y'a kɛ Général de corps d'armée ye. O baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ka bɛn bi araba ma marisi kalo tile 26 san 2025. Ayiwa ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sentinɛw na. An bɛ ci aw ka kulomajɔw ani aw ka ɲɛmadani da aw k'a bɛ diɲɛ waati yɛrɛ.